Balima au très urgent. Billet dimanche 25 septembre 2022. Malion. Ay nyinebe malien tchena muso. Demiseni makoroba. Shiningene no ye mardi. Tarata. Beka nyon soro ni selifana selibana 14h ou 13h. Beka nyon soro aéroport la angatanga premier ministre kumbe. Mali association beka boka communication ke. Ben, mon qui est mouvement et qui est force de changement. Beka communiquer bla. Mobilisation générale. Ni yoro la, ambe yere wolo déboucheran par fou. Ambe M5 RFP fou. Ambe mouvement victoire et gloire fou. Ane mouvement tchaman peut-être ma mouvement d'autame. Mais mon kere Mali fait. Mouvement bibolo. Beka boka mobilisation ke. Discours mi karana Nations Unies na. C'est historique. Kanya fo malien de bela jelengena. C'est un discours historique. Anyi nembe bela jelen fait. Malien beka bode. Anga colonel Kumbe. Ablay Maïga. Malien aye discours mi kalan. Vraiment, ne sego tungara aye ne ngaji bordoning quoi. Le discours là est vraiment impeccable. Maman yini malien be fait halibi. Mais sika kambe wole bla malien be ma beka bo. Malien nouvelle dobe non kabakoma kodo. Ko Burkina président fanani irisuka et ministre des affaires étrangères et nyogonyé ya. O fana photo bambulo ya. Malien diaspora malien bora, ambe diaspora malien, diaspora africain, ambe bela jele fo. Mogo bora que EDB ni transition fait. Ni africain ambe bela jele fo. Anya fo français la, anya fo bamananga na ou. Anga nimba fo bamananga na peut-être o yanga kan mais vraiment nga foli be bela jele ngi. Kanya fo malien bela jele ngi na ambe Europe na ko bi. Wallahi anteka ni surasu sarasuro malien. Malien ni discours mi kala Nations Unies konana. Uyu jigida aundeka. Ni autorité transition mo uyu jigida aundeka, uyu jigida ala kanka da kira kaka da aundeka. Parce que ni aye u karara kan kuma info Nations Unies kono. Ko France debe kan kojugu inke. Ni aye anga fama u kariara qui décida France décida, qui décida CEDEAO décida parce que asimi jigi aundi. Anga ke ala kama anga asimi jigi la tege. Mba diligence befe. Ni wati de union wati. Force ko force de changement de nous. CPM, Victoire et Gloire, M5 RFP, Yerewolo de Boussere Rempart, Korema, et Soufi Bilal ka mouvement, Ani Jamil Bital ka mouvement, Ani mouvement fin, les commerçants du marché, Bouye Vision Mogo, Ani Ankara Mogo Aydra ka Mogo, Ani mouvement B quoi, mouvement B, Maï Ouattara, Ame Ankara Mogo Maï Ouattara Fana fou. Donc, Ame Mali Karamogo B fou, en bas deli B fait. Mali Karamogo B. Mali parti politique B. Sans exception. Mali association B. Beka communiqué ke. Dien beka ye. An beka wole bla. Beka bo mardi dou. Ni ninkera. Wallahi billahi asimi to jabe jodi. Wallahi asimi jigi ya undi. Billahi jigi ya. Uye kuma mfo Nations Unies na. Uye kuma ba fode. Ntendo kaola. Et c'est sans conséquence aussi. Mais mumba to djenya be moloya asimi mabi. Nou ya yebi. Malien bébé ka bobi. Kaye bo. Ni e segene seku tumara yi. An karamogo aydara ka bo ka woleli ke ko jama ka bo. An karamogo Maï Ouattara ka bo ka jama wole ko jama ka bo. An karamogo Imam Diko. Amba deli Imam Diko fe. Aka jama wole jama ka bo. Amba deli Bouye Aydara fe. Ashrifou Shrafa. Aka wole blabe ma beka bo. Ama ngini Mali chrétien nyamogo fe, Mali somao, Mali donso. Amba dili be fe, amogo be bela bi. Billahi tallahi. Ama ngini be de fe, Mali dembe. Beka bo. Ni premier ministre kumbe nata. Djenye be molo ya Malima. Beka chien de fo nyana bi. Ama Burkina président Damiba. Nuru ye munke. Billahi abedan tarina. Beka chien de fo nyana. Wallahi, Malien et Burkina président ani irisu yu tege di nyogoma ala sago au sago. Burkina président photo fleur ani irisu ka ministre des affaires étrangères photo fleur ne. Burkina président est photo fleur ne. Voilà, Damiba sigile fleur américain New York ya. Ingata la obeka contrat signé. Irisu ni Burkina Beau, la Russie et le Burkina Faso. Imaï
Damiba sigile fleni Karavati ba là avec côté droite là ou gauche là Irisou ka ministre des affaires étrangères sigile fleni. Donc Mali kera kalo yele di ka Afrique benya yele. Amba dili malien jeune be fait. Be ki bolda idusula. Mbe sigi mbe appel mba lancer toujours. Moko chama mobilisation ke yere wolo debu seran para nyolu ka communiquer merci yere wolo debu seran para. Nye M5 RP moko fana koko jama ka bo. Merci M5 RP. CPM de Dr Alay Bokoum. Oli e wole ke ko moko ka bo. Merci Dr Alay Bokoum. Mouvement Victoire et Gouloir. Au fond, bora ka woleli ke ambe mouvement Victoire moko fo. Ni Boubou Mabel bola, ni Amara Sela juru chercheur bola. Na bela jelen bola. Au mouvement fana bora ka fenge ke. Ni se tungara re bola. Ambe de kilingi. Ne ba dili jeunesse ou fait. Ni wakati de franjoya wakati. Ni Asmia Yebi. Yere wolo. M5 RFP. Victoire et Gouloir. Bouye Vision. Les commerçants du marché. Ambe bolo be nyongo bolo bi. Asimi akili besigi. Et puis, il y a des fanaka. C'est pour cela que je dis merci, merci, merci aux forces de changement. Ambe bede dili. Neta bi. Nene nyeji de benyogona bi. Nene makaroko de benyogona bi. Sabu nega jamana noe Mali. Mali nana koke. Tegere mou fora. Le ministre, le premier ministre. Tegere mou fora kou. Mali, mena kuma do fo Malion yana. Oni histoire là. Malien Bekan Yoroni partagé, c'est très important. Mais fait Malien Bekan Yoroni partagé. Billet dimanche 25 septembre 2022. On y est histoire là. Le diplomate le plus applaudi, Oye Ousmane Badi, le ministre des Affaires étrangères de Modibo Keïta. Oye, comment on appelle là, EMK, Cheikh Sissoko. Cheikh Sissoko Bengue, notre ko Ousmane Ba. O le discours de Keita, Modibo Keita to fangala. O tegere mou fora Cheikh et Ousmane Ba kou. O ma deli ka fo, onin diplomatie kou dans l'histoire des Nations Unies. Mais fait Malien ko oro famia. Mais c'est qui comment ka Malien bela delen ka me. Malien. Billet dimanche 25 septembre 2022. Tegere mu fora Ablaye Maïga kou. O tegere quel le fora Ousmane Ba. C'est pour vous dire que on est histoire là. Tegere mu fora Mali diplomatique kou. Ama deli ka fo diplomatique kou dans l'histoire des Nations Unies. Amogo folo. Oye Ousmane Ba. Cheikh Sissoko Bengue. Tegere fora o kou. Oye tien fo américain nyana. Ka tien fo irisu nyana. Ka tien fo français nyana. Oba ira ko Ablaye Maïga ye yere wulu dende akera fadi na fa sogeli akera fa sogeli akera fa Modibo Keïta di akera moge Modibo Keïta di akera afa Ousmane Badi Malien oba ira ko malite jamana langolo yede Ousmane Badi tegera fara mogo mi ku Nations Unies na ka applaudi ka teme diɲɛ mogo bɛɛ kan o ye Malien de o tɔgɔ de ko Ousmane Ba Modibo Keïta ka ministre des Affaires étrangères yalo mogo caman to kalama de a mogo filanan Oye colonel Ablaye Maïga, docteur Ablaye Maïga, Malien Chamanto Kalama. C'est-à-dire, ambe Assimi faux, n'ambe Ablaye, colonel Ablaye Maïga faux, ambe Assimi faux. Malien Bekabo, diaspora la Ambora. Pour la première fois aussi, mena kuma do fa Malien ngana. Pour la première fois aussi, ngina ere na Nations Unies ere da ere la. Ou ka mogo to ya kata marsi ke a frola aunde la. Nations Unies dala, police B, gendarme B, FBI B, ou koko moko chite gere Nations Unies dala. Billahi, ko jama frentan. An pora, billahi police yan kumbe. Avion bene ka pasi sanfɛ. Police yan kumbe. Kante teme, an kulela ka kaside, ka makoro photo yira ngo makoro be kan fagadi. An be fe diɲɛ be ka mɛ. Police musoni jɔlen. Hina muso hina ka bo. To muso sera ka ɲɛmɔgɔ wele u ko ko no ku ka to yan ka tɛmɛ. An jama ba de bora Amérique policiers bɛ siranna anw ɲa la diaspora africaine bɛ fo Maïmouna Kamara dite la guêpe de la Côte d'Ivoire mbi fo yan bɛ Tchadien fo bɛ Burkinabé fo bɛ Sénégalais fo Maliens anw de taara Nations Unies da la u ye anw de kelen to ye anw kelen pe anw de kun jɔlen bɛ ONU yɛrɛ da yɛrɛ la
a ben ala cɛ a ye taa réseaux sociaux k'a ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ u ye mɔgɔ min to yan ka taa i jɔ Nations Unies da la u ye anw de an déterminé na ngo ni Américains b'an sama k'an gɛn Amérique an bɛ jɛn n'o ye an tɛ Mali labila diɲɛ mɔgɔ si ye awa kɛlɛ in daminɛlen de filɛ dɛ anw fana tɛ jɔ bilen anw fana bɛna lettre de ci Amérique président ma anw tɛ Assimi labila fo ka diɲɛ wuli Assimi mun kanw ye bilayi Assimi an bɛ sa i nɔfɛ bilayi talahi an t'i labila parce que u bɛna wuli Assimi nɔfɛ de n b'a dɔn n bɛ tubabuw dɔn u bɛ wuli u tɛ Assimi kɛlɛ ni dɔwɛrɛ dɛ u bɛ Assimi kɛlɛ ni africains de n'o ye CEDEAO ye n'o ye Mali yɛrɛ kɔnɔna jugu ye mais an t'an sigi u ka kɛ bilen bilayi an t'an sigi u ka kɛ bilen n b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna n'i y'a ye souvent ne bɛ dimi colonel dɔw kɔrɔ nka y'aw mabɔ adama mɔgɔ ninnu na a y'aw mabɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ni Faransi kasa b'a fɛ a y'aw mabɔ la n b'aw deli Ala yɛrɛ kama wala u t'aw fɛ u tɛ Mali fɛ u tɛ Ala fɛ u tɛ kira fɛ anw ye marche in kɛ Nations Unies na bilahi Ala polisiw yɛrɛ siranna anw ɲɛ an jama bɔra n ko n'u b'a minɛ u ka minɛ polisiw y'an gɛn ka bɔ côté dɔ in na k'an ka taga so n'an tɛ taga so polisiw ye ani polisiw ye heure kelen de kɛ an bɛ munumunu na Amérique kɔnɔ yan jamabaden an ko polisiw ma a ye n'an bɛɛ minɛ a ka taa don Amérique kaso la anw bɛ sa Assimi de nɔfɛ bilahi anw y'o kɛ Amérique yan a vidéo bɛ yen dɛ polisiw nana ma 3 fois n'u y'an gɛn yɔrɔ dɔ an bɛ taa jɔ yɔrɔ dɔ an ko f'an ka taa Nations Unies de da la n'an t'a dabila fo ko dɔ ka bɔ a la an y'an wulila k'an jɔ an y'an ni de di an faso ma Amérique yan Malien mena Malien na bɔ ko dɔ fana kalama pour la première fois mɔgɔ ka bɔ ko a ba la France a fɔlɔla Amérique kelen de fana kɔnɔna la je salue la diaspora africaine des États-Unis et Ala anw de fɔlɔ bɔra ka taa jɔ Nations Unies de la ko a ba la France u ko Segu Tunkara kunkolo man ɲi k'i m'a ye k'a bɛ ka kule ko a ba la France o tiɲɛ bangera bi n bɛ yɛrɛwolo fo n bɛ M5 fo mouvement fɛn fɛn wulila n b'a bɛɛ fo mais Maliens an b'a ɲini bɛɛ fɛ komi ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali histoire la komi ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an bɛ fɛ aw ka wuli aw k'o de yira diɲɛ bɛɛ ko ye a ye jama labɔ jama min ɲɔgɔn ma deli k'a bɔ k'ali président yɛrɛ kunbɛn dɛ an bɛ fɛ de Bamako bɛɛ Malien minnu bɛ Malien c'est à dire que Malien minnu bɛ Kayi Malien minnu bɛ Tombouctou Malien minnu bɛ fo Kidali aw bɛɛ ka na Bamako an ka taa an ka premier ministre kunbɛn aéroport la Ablaye Maïga a k'a kunbɛn aw ka tɛgɛrɛ fa kun aw k'a féliciter c'est le fils de Choguel Maïga c'est le fils de Modibo Keïta c'est le fils de Ousmane Ba c'est le frère de Assimi Assimi que Dieu te bénisse wallahi Ala kana fɛn k'i la Amérique ani polisiw ye kɛlɛ kɛ n'an bɛ sa Assimi nɔfɛ an bɛ premier ministre fo diaspora malien bɛɛ bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ premier ministre kun a ye courage sɔrɔ a taara don Nations Unies kɔnɔ mɔgɔ dimiya tɛ ne Segu la bi n bɛ yɔrɔ min na bi nisɔndiya bolo i man kan bɛɛ sisira Mali pilote de Mali avion boli fo Mali la fo Bamako fo Bamako fo New York a pilote avion bɛɛ bɛ yan nɔ Mali pilote de Mali avion boli Malien kunkolo ka ɲi intelligence bɛ Malien na Malien kunkolo ka ɲi Malien hakili ka ɲi awa Malien tɛ siran i ye Malien o Malien ye k'a bɛ Mali janfa bi i bɛ Malien den fɛn fɛn k'a bɛ Mali janfa au profit de la France wallahi yɛrɛwoloden tɛ bila o de kosɔn n k'aw ma ne Segu Tunkara ne tɛ siran ne bɛ ni kɛlɛ min na Amérique polisiw wallahi billahi u n'an bilara ɲɔgɔn na kunun k'u k'an minɛ u k'an don kaso la mais dɔwɛrɛ tɛ fo Mali ko wallahi an t'a dabila billahi polisiw Amérique polisiw u y'an to yen an taara jɔ fo ONU da la anw kelen autorisation dira anw kelen de ma New York sariya yɛrɛ la an kun man ka taa Nations Unies da la billahi u y'an to yen an taara u y'a ye an c'est-à-dire an ko n'an sara n'an salen de don ne yɛrɛ ko polisi musonin ma n ko n'aw faga n ko banna n ko terroristes bɛ k'an fa n'an baw faga Mali la ne yɛrɛ y'o fɔ polisi muso ɲɛna c'est pour vous dire que minnu b'a fɔ Segu a bɛ ta a bɛ ta non kɛlɛ in na fɛn bɛɛ b'i sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ne bɛ sa bi a bɛ se ka kɛ ne bɛ sa sini parce que juguya ka ca ne yɛrɛ ne ye n ka ko di Ala ma parce que n ye nin bɛɛ de di et juré jusqu'au bout et rien ne va me reculer an jama min bɔra an y'a fɔ jama ɲɛna n bɛ président Bala Sissoco fo yan yɔrɔ la Bala Sissoco merci et Poupé Diarra merci Maliens n bɛ diaspora fɛn fɛn bɔra n b'a bɛɛ fo peut-être n bɛ ɲinɛ dɔw tɔgɔ kɔ bɛɛ bɔra an bɛ bɛɛ fo Malien communauté bɛɛ an ka alimami Ɲagate ani n yɛrɛ grand frère n'o ye Blaki ye donc n bɛ bɛɛ fo mɔgɔ bɔra Awa Tabouré n bɛ bɛɛ fo Baskoma n bɛ bɛɛ fo Seydou Kassogué n bɛ bɛɛ fo bɛɛ ka foli bɛ yan je suis de cœur avec tous les Maliens wallahi Maliens
Aïe, an commencé à ta kaso la kunu, Assimi non fait. Amérique kaso ka juguni Mali ta ede. Anko, Makorombe ka an faga de, an fana baw fagara Mali la. Alla y'an minɛ sa fura foyi t'o la, an tɛ taga. Ani polisiw ye sira la munumunu ɲɔgɔn kɔ de. Ni polisiw y'an gɛn k'an bɛ taa yan fɛ, an bɛ na yan fɛ. A ye taa, a bɛɛ bɛ ne ka page sanfɛ. Mais an y'an jija. U y'an to yen laban in na, an taara fo Nations Unies da la. An ka premier ministre bɔlen, a y'a tɛgɛ d'an ma. Tɔw yɛrɛ dabali banna. Ko maliyɛn ni bɛ se ka ja tan cogo la cogo jumɛn? An ko an bɛ sa an ka jamana de nɔfɛ. O de kosɔn n b'a fɔ Assimi ɲɛna. A kana ne kelen fo, wala ne kelen tɛ. A ye africain bɛɛ de fo. C'est la diaspora africaine qui est sortie. C'est pas les Maliens seulement. Il faut remercier la diaspora africaine. Farafina bɛɛ de bɔra k'u bɛ sa Assimi nɔfɛ. Malien b'a la, Ivoirien b'a la, Tchadien b'a la, Sénégalais b'a la, Guinéen b'a la, a bɛɛ kun b'a la. Amérique polisiw n'an ye mankan ci ɲɔgɔn na. FBI mɔgɔw dɔw taara ka taa ɲininka k'an bɛ mun de la tan. Ko kumakan ɲɛ taa sɛbɛnni na ko c'est interdit. Awɔ c'est interdit mais an fana baw bɛ ka faga Mali la. Awɔ an b'an ka premier ministre de kɔ. A y'an jɔ Nations Unies da la n ko Faransi de bɛ k'an somɔgɔw faga. Tubabu dɔw y'an filmé a bɛ fan bɛɛ. Américain bɛɛ bɔra kalama bi. Diɲɛ bɛɛ y'a dɔn. Awɔ an tɛ kɛlɛ in dabila dɛ. Américain noir olu ka ɲɛmɔgɔ baw an bɛna taa don olu de kan. Bila an tɛ kɛlɛ in bila. An bɛ kɛlɛ in an b'a a kɛlɛ yɛrɛ tɔ an b'a tɔ wusu Amérique kɔnɔ de. Fo k'an ka kulusi f'an ka bila dɔ Faransi la. F'an ka bila dɔ an makɔrɔna. N'o tɛ an tɛ kɛlɛ in jɔ. An b'a deli aw minnu bɛ Mali la. Yɛrɛwolo Debout Rempart, M5 RFP, Victoire et Gouloir, ani mouvement bɛɛ, Mali karamɔgɔ bɛɛ, Mali dɔnnikɛla bɛɛ, a mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la, an bɛ bɛɛ de dili Ala a n'a kira kama. Nin ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔn, n'an ye nin sansi jɛ, on est foutu. Cette fois-ci, je suis déterminé et j'irai jusqu'au bout. Kunu an kun bɛ se ka taa kaso la dɛ, n tɛ ndogo la dɛ. An ye sariya bɛɛ sɔsɔ, an ye Amérique sariya bɛɛ sɔsɔ. N'i y'a kɛ Mali ye dɔrɔn, i bɛ procureur tous les pas de kan. Non, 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 la loi c'est la loi. An ye Amérique loi violé kunu. Américains y'a dɔn, an diminen don. C'est-à-dire que même ni message ci Mali magistrat ma. Amérique est pays de droit. Mais an ye Amérique droit, an y'a violé kunu pour l'amour du Mali. Mais u y'an faamuya. Mais an ye mɔgɔw faamuya. Ni fasoden jugu min bɔra, an b'a fa tigi ma fasoden jugu pion. Procureur. An bɛ kangara da. Ni mɔgɔ saranga leader fɛn fɛn ma. N'an mi buruju gosi ka sibon tigɛ kɔnɔ. N'i ye faso fɛ, n'i ye yɛrɛwolo, i ye hɔrɔn di. Bilahi bɛɛ de kan ka Maliko kɛlɛ in kɛ sisan. I ye procureur ye o, i ye juge ye o, a loi lagasali, an ta loi lagasali kirikara desi, an ta sila bilen. An b'an ka jamana nɔfɛ. An ye Amérique loi violé kunu. Mɔgɔ ma wuli an nɔfɛ dɛ. Joe Biden m'an minɛ kunu dɛ. An wulila kunu, an ye yira Américains na. A ka loi de nin ye. Bon an fana an bɛ sa an ka jamana nɔfɛ. Olu y'an faamuya. Awa, a y'an faamuya. Tɔw y'an faamuya dɛ. Ici c'est le pays des droits. A ye droit violé kunu dɛ. An kun man ka taa Nations Unies da la kunu, mais ils nous ont compris. Aw de b'a la, aw caman bɛ yen nɔ, Mali procureur bɛɛ tɛ dɛ. Mais m'o fɔ bɛɛ ɲɛna. An bɛ kɛlɛ yɔrɔ min na sa, kɛlɛ bɛ ka se a soforo yɔrɔ de la. Cɛ n'i ko k'i bɛ se an ka leader fɛn fɛn ma, ko fasoden jugu dɔw i n'a fɔ Maliki Konate ɲɔgɔnna su, olu ka taa plainte kirikaraw k'i ka bɛ wuli, bilahi talahi Mali bɛ fara fila ye. An to dugawu ni mɔgɔ e procureur e yɛrɛ wolo de, i ye hɔrɔn di, i bɛ Mali fɛ. Wallahi man ka se leader si ma nin wagati la, parce que an bɛ ka Mali de défend bi. Mɔgɔ i ye yɛrɛ wolo de dɛ, i ye Mali den halala di. K'e ye procureur ye, juge ye, ou bien y'a a sugu bɛ ye, ni e sera k'e bɛ se an ka kɛlɛkɛcɛw de ma, bilahi talahi an bɛ kɛlɛ. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ bɛɛ ɲɛna. Ce n'est pas une menace. Soit tu es malien, soit tu es français. Si tu es malien, tu vas défendre le Mali. Mais celui qui ne défend pas le Mali peut aller prendre le passeport français et quitter le Mali. Un point d'être. Anto dja mogo sibolo. Ama dja Amérique police la. Ama dja Amérique charatiou la. Anta dja tchesila. Ama djamanaï. Anye toulendo. Anklo chilendo. Anye bemina bi. Assimi et le Mali. Tche bi djouano tche. Iba fera des chinois en table. Intimidation tambo au straka. C'est un message fort que je lance. Donc vous êtes charatiou yede. Ici c'est le pays des droits de l'homme. Mais on a droit violé kuno américain. On n'a pas eu de problème. Parce que souvent, il y a les raisons d'État qu'il faut voir. Il faut comprendre ça. Mais niveau famille, ça veut dire que agenda caché du boulot. Les procureurs qui travaillent pour la France, les procureurs qui travaillent pour la France, les juges qui travaillent pour la France, on voit, en bas dévoiler, en bas bla réseau sans fait. Car il a bella, bien bella, nama kakashi bon teke kono. On ne recule pas de. On va reculer l'Amérique. Il y a l'Amérique qui a son Malitaï. L'Amérique qui a négociation de la délito là. Ni maintenant il a les choix. On a risqué ta commenter Malitama. Kuna ya ni police ni ngongo kunu. Do na ko segu tukara changan kayangan kai. Do na strango tuko ko segu tukara. Che police na mine de. Muka mine.
ambe sa maliko de la awa mogo shika o jiji ni jiji be fe ka taga farasi taga passeport ta ambo tien fo che shitan balanga maliko kelela faso den kolon denangolon den krikara mu mana bokata planti krikara planti la kasa mitega en contrôle la ambe bo ambi kele ni jiji mi o horonde ki be mali de fe imanga la planti ta ki ba encre nayi ni be maliko de la parce que ambe maliko de la ante ka mogo fana ante ka mogo baneni ambe kanga jamana de défend on ne défend que le Mali ah mogo mogo te Mali fa ante kife mogo mogo te Mali fa ambi buruju goshi mogo mogo te Mali fa bila ite sinoko ite lafia awa ni planti tike faso de nyuma fe kama dongo do bila ambe bo amba défend. Le Mali, c'est pour nous tous. Voilà. M'bora ko message de fois. Malien, ayo courage ta. Akasimi défend. Amba fo président Simingena idaika sinoko. Billahi anyandi di ma Amérique konoya. New York konoya. Billahi amba dili Mali jeunesse munu frabe Mali la. Anye kariya musro. Ka Amérique police affronter. Wallahi kunu ne kuntaro ngone nyumambe bo onindala. Billahi ka nyafo nyana ne kuntaro ngone bo oni dala kunde parce que anya an manga taroro antara robela polisu ko no akara teme anteme na yinka ah anteme na be kane anya be violé do re ko segu tukara ci antenne kan non amanga jamana ko de la on ne défend que le Mali et rien que le Mali mais wo yere yan famia ne la police ke wolé on na so mo ko chama fagara terroriste bolo ngo français de terroriste police ke ya bolo kadra go awa na ba mina ya mine sade angin ta dabla. Tu sais que Adamaden, ni be tien kele la kana sran quoi. Ne o de fo bela jelingena. Ni be ka kele ke tien ka kana sran. Mais ni be ka kele ke tien ka hal ni iye loi do violer. Horon, yere wolo, mogo nyuma, mogo dambe tigi, obi famia, mais mogo minte horonye, oba fo de ko loi et loi di. Ya point mogo da mogo langolo dido. Non, la loi c'est la loi. La loi c'est la loi. Galon tege la tête thématique. Ya point mogo da nambarato dido. La loi, c'est la loi. La loi, c'est la loi. La loi est peuple dit. Ça dit que tout le pouvoir, c'est le peuple et par le peuple. En bon, faut bella djelingena. Et en tant que jamana la blanc machi. Non, mais moi, je ni agenda caché le bibolo. Ala ba ben malofana. Awa kele anta jode. Awa mo shika intimidation tanjo. Ante mo te mali fait anti fait. Bon, faut ambe sikaka. Anti kele kiyange burula. Anti kele kiyange kafela. Anti kele kiyange musula. Ambi kele pion ni te Mali fait awani be feka Mali ci ambi fana ci siga foito bo ola ko foka noko bo ola mais malien befu je salue tous les Maliens beka wuli beka détermination ta assimie quoi mu fo Nations Unies na ça peut avoir des conséquences assimie CEDEAO gauchi ka oni gauchi ka Union européenne gauchi awa sisangeni anya wara de ta kuma sisa mba deli Malien befe ni kele daminale sa de anyo bela maloya anye oni la maloya anye CEDEAO la maloya sisa fen kele mbato ambe kisibi oye an farale nyogon kandi ambe kan jija ala kama an fara nyogon anga président anga sutara anga président deme wallahi asimie ninke ka jigida aunde kan amba deli befe beka wuli ka asimi deme ala na kira kama o ne ka wule amba deli asimi fona fe ame message info ni yoro temene ko fe ka bala malien billet dimanche 25 septembre 2022. Ame mounya fo président Assimi Nyana. Angeni deme ambiko. Mais adema mogo maboila. Mogo ni farabe na be double la a genga bi kerefe. Ni to la maloyata. Abi ire kerefe mogo de black yi kele. Abi ire ka sokono mogo de black yi kele. Che Guevara au lieu Cuba libéré, au lieu de résister pendant 40 ans. Pendant 50 ans. Uka jamana fla o bolo de munya to usra ka résister faso de njugu fefebe o ya be don ka juru global la ka be faka igrase ku faka me o d'abord jamana gestion ko la inclusivité te hali lahara anga fara nyogon kan o te lahara de jahanama be arjana be président Assimi o ne ka conseiller ko figina ambi deme tien de kan iko angi deme ambi deme tien de kan président Assimi e mu discours mi kala Nations Unies na anye guerre de wuli sisande maka tien de figina angen bi deme anta neta rof ni femene soro de ne gen tado ne ni gen di kunu ne kunta ngono nyuma be se yae ntando ko ila de angen ya ni di awa nyana fana awa jara fana odo ko so ni be ko ka keni klene ai Assimi I klene do ibe Mali fe mais faso munu nya faso faga olu ka chai kerefe fereke ko lu dégager no e adema mogo ye mbe sigi koenka me ka fo dongo do mbe siga ka président Assimi I jija choko bela
ika baraka une force de changement no M5 RP no yere wolo debus rampari ol de bi ol de bora dien fan bebi ka e kuna wolo bi munun te efe ou te mali fe ou tse ki kuna wolo ou tse ki deme nafa tula ou kera so parlangi ou lu dégager ga bi kara fe hali lahara kanga ben ou te hali lahara de parce que ala arjana daga jahanama da nanga bembe ala kumbe jahanama boy be kata arjana kono o ba yira ko fem mun kan olu de beta côté kelena fem mun man olu beta côté kelena fen juguni ni fen nyuma tse kata nyongo fe ama deli ka kere ali be tiga nyimi ka nyimi ni tiga toli kelen do da doro ibe tiga bebe kuna e ba be daji tu awa adema moko ka juguni tiga toli u ka juguni amadu kufai fanga dumbe olu de la ikrefe u ma communiquer ke u mi deme fereke yen discours mi kala ye wara de ta kunga sisa prisa asini fereke ika nunu dégager ga bi krefe don jamatu ko obe adama mo gon a chagorba nu be taga sibi blogu de non on de be ya imaye kay bebe ne kelembolo do bi saki jodoro ko bamako kelemba le bebulu obe soro su blogu tende quoi asimia blay kuna c'est le peuple malien qui est avec tout ala adama mo gon billahi ni taru u yere ka sokonna wala anya mo gon ni taru ka so ibita soro do ngere ba asimi fe ibita soro adama nyamoko bani ibita soro do yere be asimi yere fe mogo tuko hali kono tuko halu tse ko ka salon wonna fa jamala bi me ka tiye de fina ne tale be bolu no fa kunkele bina angani bi conseiller ika nunu boy krefe ika baraka ni force de changement au conseil de do malien be ka nyon soro aéroport la shiningene mardi 27 septembre 2022 ni selifana selibana angata ablay maiga kumbe be ka bokata ode kundo akambe